Usaze aiwa ni solatu ni kan ɲininkali tɛ an da kun tɛ se ni solatu ma nka ma kunna wa ni solatu a ka bon bonya da don diɲɛlatigɛ an ka dɔnnibagaba dɔ bɛ yen ko ala ka hinɛ na gindo alimami ala ka hinɛ na ale ɲɔgɔn jamatigi kun dɔgɔ n'i taara fɛ kungo la sani i ka fɛn d'a ma ale de kun bɛ fɛn d'i ma sangolo bɔrɛ 2 ni 3 b'i datigɛ ka kɛ daga kɔnɔ don o don komi anw bɛ ɲininkaliw kɛ kojugu an ka kalanden dɔ y'a ɲininka ko nin bɛɛ bi balo cogo di a ko dalilu gakuru 3 de bɛ nin bɛɛ balo ala kadiri hubbika fihi ala kadiri nayatika bihi haka kadirihi wa miqdarihi usa nin gakuru i ye nin 3 min fɔ nin ye diɲɛ de y'i bolo an t'a dɔn dɛ an y'a mɛn o da dɛ diɲɛ dama tɛ diɲɛ ni lahara de b'i bolo mun kosɔn a fɔra ko gakuru 3 an ka tobiliw bɛ kɛ gakuru de kan gakuru 3 kabakuru 3 de bɛ sigi ka tobili k'a kan n'i ye nin solatu dɔ i bɛ diɲɛ ɲu i kunkolo la k'i sigi n'a ye i tɛ sɛgɛn i tɛ wɔsi ni dalayilu gakuru 3 a bɛ min lase a fɔbaga ma kunu min dɛmɛna a bɛ kunu jɔyɔrɔ fa bi a bɛ e jɔyɔrɔ fa a bɛ sini ta fa o kɔrɔ ye i bɔnna i bɔra bɔkolo minnu na ka tɛmɛ solatu in bɛ se olu ma a bɛ se e yɛrɛ ma minnu bɛ bɔ i fana na a bɛ se olu ma Allahu akbar sai mɔgɔ min ka baara ye n'a bɛ to k'a wurudi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri hubbika fihi ala nɛɛmɛ kɛ ala kira Muhammadu kan alayhi wa sallam kira yɛrɛ kanu bɛ e bolo ka se niveau min na dɛ nɛɛmɛ kɛ kira k'a ka dan ye bon kira kan sɔli dun ye fɛn dɔ ye n'i ko ala ma sɔli seginɲɛ 1 kɛ ala kira kan ala b'a fɔ ɔhɔn ne ta kɛra kira kan ka ban o danfɛnw ta t'i fɛn ɲɛ kira kɔni ye ne yɛrɛ de b'a kan nka i ye sɔli seginɲɛ 1 min ɲini n fɛ ko n k'a kɛ kira kan ɔhɔn i kɔnɔ jɛra parce que i ko n k'a kɛ ala kira kan ɔ n bɛna seginɲɛ 10 kɛ e kan e ma min y'a waleya e min y'a waleya a bɛ komi ni e nana ne kungo sera i nana dɔrɔmɛ 1 di yan kɔnɔtɛ nin ye ne musa se ye nin minɛ i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye musa dɔrɔmɛ 1 mɔgɔw bɛna deli ne de fɛ e nana nin di yan i kɔni bi to i ko i bi ko to ne kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ i tagatɔ ni mi 100 d'i ma n ko nin t'i ɲinɛ i kɔ o tiɲɛ bon o tuma na kira ka sɔli ye fonisereya kɔda de ye ɔ ni fonisereyara ka sɔli kɛ ala kira kan ala b'a jira e la k'a ka fonisereya ka bon e ta ye usa i bɛ hakili to a la Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri hubbika fihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri inayatika bihi o kɔrɔ ye ala ka nɛɛmɛ kɛ ala kira Muhammadu kan ala e yɛrɛ mago bɛ kira la ka se niveau min na i mago b'a la ka se niveau min jɔnni b'o mago hakɛ dɔn ala yɛrɛ ko cɛ min bɛ kabini a ba bɛ garijɛgɛ la kitabu dɔ bɛ yen ko mawuludul munawi o kitabu b'a f'i ye ko kira Muhammadu ba garijɛgɛla la arajaba kalo jumasu dɔ de la komi an bɛ jumasu la cogo min na arajaba kalo jumasu o kuma na arajaba o alamisa lagansara ala ko jibirila ma ko a ka taa janɛmɛ dasɔgɔ jibirila taara fɔ janɛmɛ maliki ye ko a ka dasɔgɔ kitabu dɔ bɛ yen ko mawuludul munawi o b'a f'i ɲɛna janɛmɛ dasɔgɔlen kɔfɛ jibirila nana fɔ ala ye ko n y'a fɔ k'u y'a dasɔgɔ ala ko bɔ taa fɔ alijinɛ hɔrɔmusow ye u ka alijinɛ wusu u ka dayɛlɛ kira min kɔnɔ tali gansan sera janɛmɛ dasɔgɔ ni alijinɛ dayɛlɛ ma ni ko ala ka nɛmɛ k'o kira kan ala yɛrɛ mako bɛ o kira la ka se niveau min na maa bɛ o dan dɔ wa a bɛ komi i ye ala yɛrɛ de poussé ka bila a la i tilara k'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haka qadrihi wa miqdarihi ala nɛmɛ kɛ ala kira kan kira yɛrɛ hakɛ a valeur hakɛ bi bɛn min ma o hakɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔli k'a kan nin sɔli 3 in ka di ala ye kojugu mɛ maa min bɛ yen n'i bɛ jɔyɔrɔ ɲini i mago bɛɛ m'a fɔ baarayɔrɔ la ka tɔw jigi k'i yɛlɛ m'o fɔ
mɔgɔ min b'a fɔ ala karisa ta cɛ ka ne ta ɲa hali bi i y'a dɔn ko ala tɛ se k'aw fila bɛɛ ta ɲa ɲɔgɔn fɛ ala bɛ se ka bɛɛ ta ɲa i dalen don dilan kan i bɛ sogo i bɛ avion kɔnɔ k'i taara maga i muso da min kɛrɛfɛ o bɛ sogo ko a bɛ taama n'a sen na a bɛɛ sera ka sogo dilan kelen kan ala kelen de y'o bɛɛ kɛ si ta kalama kuma na kana fɔ ala ka dɔ ta cɛ ka jigin n'o tɛ o sa n'i ye nin sɛbɛn cogo la allahumma salli ala sayyidina muhammadin ala qadri hubbika fihi اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره ni soli kadra ba saba o ko ma ko dalailu gwakuru saba usai ne mago be ni njo yoro indela ube mago be gatigala ube siri de benka ube mago be place dola usai jiri mana bonya tugo ibi zira ko jiri mana bonya tugo jiri bi zira ko e ka zira la do nyini ko kala jiri mana kona ya tugo ibi jala ko e ka jala la do nyini ka kala jiri mana janya tugo ka manja ka dawla kala ibi banako banasu bi jiro jiri la dugu kono ibi folo ka banasu de sane ka do dugu kono sai ni ni yiri la don saba nyini ka ke ala hal ni soli nunu sebe chen wolonfla dama ka ni jiri la don saba nyini ka kala ki konai usai ki to ka ni ka jela tike ke ka bansa ni min gwati nya ko jala ka kuna obi ye ka toy ni min ko abi korobo yiri mambo ka zirabo abi toy ni min ko abi yele ni sanje banabe e kan ni saba nyini dron ko ken jirina ni nashina ka tubiki konai usai abi siritige abe gajjega la foni abi joyoro de adama dema